nu sugelemana ni waati in na an bɛ foli di aw bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana kɔnɔden minnu sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ jamana kokana ma ni waati in na bi an bɛ juma la juin kalo tile 26 san 2020 bakuruba la an bɛna kunnafoni min di aw ma olu de filɛ nin halisa an ka jamana basigi politiko nasiraw la fo kana se ndolantiko kibaruyaw ma ni aw ka bi kunnafoni kɛnɛ sigilen ye. Ni ye kunnafoni telimani an ye min sɔrɔ ka bɔ CMDT yɔrɔ n'o ye cakɛda ye min ɲɛsilen bɛ kɔɔri ko sɛnɛni ma an ka jamana kɔnɔ o ye kunnafoni teliman ye k'a yira aw la ko jamana kɔnɔ ɲɛmaw olu ka cɛsiri kɔ ka kɔɔri sɔngɔ yɛlɛ ka bɔ 43 la ni ka taa 50 la min ni o ye engrais ye ɲinan campagne kɔnɔna la ko sɔngɔ bɛna jigin ni maa min bɛ ale kilo 50 san jɛ la k'a bɛ sɔrɔ 2,200 la min ni o ye a juruma ye sa k'o bɛ sɔrɔ 2,330 la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko kabini kɔɔri sɔngɔko kuma kun daminɛna muruti kun donna sɛnɛkɛlaw ka yɔrɔ la ka da ka u ka jateminɛ na ko kɔɔri sɔngɔ kun jiginna ɲinan kosɛbɛ o siratigɛ la jamana ɲɛmaw y'u fari fara ɲɔgɔn kan walasa ɲinan campagne a bɛ se ka ja cogoya min na o de siratigɛ la fɛɛrɛ minnu dɔw tigɛra n'o kun ye kɔɔri sɔngɔ yɛlɛlen o kɔ min ni o ye engrais ye o sɔngɔ jiginna walasa ɲinan campagne na kɔɔri ani sɛnɛfɛn tɔw bɛɛ bɛ se ka sɛnɛ cogoya min na lafiya kɔnɔ walasa dayirimɛ balo o bɛ se ka sɔrɔ jamana kɔnɔ waati bɛɛ lajɛlen na. Politikiko nasiraw la an bɛ aw ladɔnniya ko jamakulu min faralen bɛ ɲɔgɔn kan walasa ka jamana fangabulon lafasa ni a bɛ wele nanzarakan na ko Convergence des forces républicaines daɲɛ surunna CFR olu ye lajɛ kɛ kunu alamisa juin kalo tile 25 san 2020 Bamako bololandolanci kɛnɛba kan Palais des Sports la Amdalaye ni lajɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye walasa ka u ŋaniya yira k'a yira ko nin waati in na olu fɛla tɛ jamana fangabulon tili ye olu bɛ u jukɔrɔma don walasa bɛɛ ni sabatili bɛ se ka don jamana kɔnɔ cogoya min na ni kunu lajɛ ko nin ye lajɛ ko ɲɛbila ye min ni o bɛna kɛ sini sibiri juin kalo tile 27 san 2020 lajɛ min kɔnɔ u b'a yira jamana kɔnɔdenw na fo ka taa se jamana ko an ka mɔgɔw ma ko min ni o ye jamanakuntigi Ibrahim Boubacar Keita ye ale ni jamana fangabulon tɔw bɛɛ lajɛlen k'olu fɛla tɛ olu tili ye u bɛ min ɲini u ka to u nɔ na walasa sabati bɛ se ka sigi jamana kɔnɔ cogoya min na. Nin ye kunnafoni duman ye min ni o ye farikolo ɲɛnajɛ kibaruyaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ndolantan kunkan kan ka da kan min ni o ye an ka ŋanaminɛ ŋanaw ka ndolantan tɔnba ye ni a bɛ wele ko championnat national de foot ale baaraw bɛna daminɛ sɔɔni an ka kɛnɛya minisiriso u ka cakɛda min ɲɛsilen bɛ nin waati in na coronavirus kɛlɛli baaraw ma olu ye jaabi ɲuman di Fédération Malienne de Foot ma k'a yira u la ko min ni o ye farikolo ɲɛnajɛw ye jamalataw k'olu baaraw bɛ se ka daminɛ ko nka a bɛ ɲini a ka kɛ sariya dɔw kɔnɔ o sariya dɔ ye jumɛn sumusumuni ko ka o dabila min ni o ye farikɔrɔ funteni ka olu jate minɛ waati bɛɛ lajɛlen na tɛgɛdi ɲɔgɔnma yanni ndolantan ka daminɛ walima n'a banna ko olu bɛɛ kɔnnen don a ko fɛnɛ min ni o ye jamaw talen ndolantiyɔrɔ la ko fɛnɛ ti bɛn nin waati in na ko ni a bɔra o la min ni o ye ndolan tani ye ko o bɛ se ka kɛ an ka Fédération Malienne de Foot olu ko nin waati in na u bɛ ka ɲini u ka minisiriso fɛ ni o ye denmisɛnniya ani farikolo ɲɛnajɛ ka minisiriso ye a bɛ se ka baara kɛ cogoya min na min b'a to ndolantiyɔrɔ ninnu bɛ se ka dayɛlɛ walasa ndolantan ka daminɛ k'a yira aw la ko Afiriki dugu caman nin waati in na olu bɛ ka ko jateminɛ min b'a to ndolantan bɛ se ka daminɛ u ka dugu la Senegali b'o la ka na se Moritani fo Marɔku ma
k'a yira aw la ko an ka dolantan k'a baara ninnu bɛɛ kun jɔra kabini marisi kalo san 2020 tɛmɛnin. Ni farikolo ɲɛnajɛ kibaruw bɛ dan siri an ka bi kunnafoni kɛnɛ la. An bɛ a yira aw la ko nin baaraw bɛɛ lajɛlen sigira sen kan ala ni ANCD ani AMAP olu ka bolodi ɲɔgɔnma baaraw ye. An bɛ dugawu kɛ a k'an bɛn waati wɛrɛ nin kɛnɛ kelen kan.